Ame singkura kana kuma sokono aratu ye nura femi bi kononto ani nani domi murumuru duru la seli amoke ka bo jala koroti konyumani muridala wele sira 76 33 43 03 aledu ara mu mena mu fie je nani yenga nyama doga en frebi ga nyama doga de ay ka nyama ne ka nyama bete nyama keledi me nyama wara tenenaw nyama doga ma miya ay nyama ma doga de ama doga de kuma do jabi fana kuma do jabi iga jabi manye jabi manya wa ne o de fio go hali ni penta dirango c'est pas un problème donc on me laisse dire abana min dafo il pena de la mi ma ke kofe ana njo okoro il pena de la donc mi ma dangu ambi jo okoro d'accord ote abana alors ne a famu sami ga kungo bi bolo amaja bien araba e araba do fe ni e on takine andi sirane bamana araba do na ma amaide esigi araba e de won ou bien bita araba an tugu doyla araba te biedi alors an tugu doyla comment ça ngata nouvelle religion me molo do me bonne aye abu munye sebani kepa atoko de Demba Conté aya ira ka foko ngata kenya buna kun keneka abu nantara kenya buna kun keneka adugulente mashila ka foko munye opito belebele flamuno ba anga faba kono na be be mako kofo abu ibena ka foko munye seniga jakulu do kelembe ka barabla kono ko obuluda no opito belebele flakono hôpital du Ponge ani kata framunye Gabriel Touré ka abu safna jara wati muna ambola abu ayira ka foko munye kere pharmacie munumbe akaja kata framunye laboratoire privé ka laboratoire fana ayira ka fo olu be amo bara munin ko ke abu ko amo bara ko ko abna glo olu fe ni masikalo kle folo no o konin ko o temena san 2023 sebaningala ko akwame domna ko bi ko gela jumene no oba anga kenya okono ningali tomi asigira munya fatrika ba no be Demba Conté ko fo ayira ka fo ko adugulente mashila abu safna jira muso munno oba anga kenya kuna bi na ko fora ate munye jamina tu sangare ata ale ko fo abu dangrobanya aye wuli ka jone chesiri munin ko place nga kabi doni mun kama anana ni chakeda ina ibena ka fo ko munye minen kura usorola ko munye kenya ko ni ko afurana kosobe ni ka aje ibena ka fo ko mamunu no obuka transition marame domna ko bi abu safna jira adugulente mashila ka fo ko me transition kenya abu safna jira oyu kuna ko bele oro kum ko na lebena ka fo ko munye manjin chama manjin munu no be talike kenya ira sirakan abu safna jira ko chama duna munye anwa hôpital baw bela jelo okono munye maram sangare jamnatu sangare dangroba en kwa ye bara chama ko ni ko ke ga abu onata be ayele me ka fo ni wati la bayan ko na hôpital bele flam no be faba kono no be hôpital de Ponge ani kata framuye Gabriel Touré ka abu me seniga jaklu do be lu kele me ka bara bla ni ka abuloda do era ko ni tale me bara bla bada era la ma to lu sig don ko ni ko odon so ni ngala ko onata be abu safna jira munye gouvernement ko ni masega ferani dabalike abu safna jira wala sa munye uneno no be sega sigiga marashika batru ni nyoncha to kumna sebani ngala ko ako munye hôpital no anka mako Ponge abu ni Ponge tani yo jatemena ka laje adugulende mashila ko abeni ngana sangele nyona bo abu ibena ka foko mi seniga jakulu munno lube Ponge ko fe dokotoro tokola abu olu ko mi ga murti farika buluda abeni ngana sangele ko bo sebani ngala ko o masoro do refe ya ira ka foko mi Ponge era ko annokole no foka foko annokole ko ada o bolen ko fe directeur mumbe biam domna ko bino ko me Ponge kuna anka mako munye directeur général ilo bela jala abu safna jira ale fana ka hôpital maratugo akara so biye ninga seniga jakulu chairman ku toro sebani ngala ko ako ala mame munya rapport no be vérificateur général ka rapport ko fo abu safna jira munye hôpital de Ponge kata la ko nyema bay ko atoko ko ayera ala sebani ngala ko ako me domna ko bi sigata la ko munye an wala bitani suba flay abu safna jira ko bara bla ko rebulo dalen do munye seniga jakulu do fe nyafi na ka fo ko do refere talen no bara bla re bada la abu mato lu signdo ndo sebani ngala ko ako ibina ka fo ko munye leni no bena tere do ma février kalo kli woro o temeni secrétaire général munna ale be hôpital Ponge okuna no ko fora abe docteur Gida Landure abo olu ko fo abu safna jara olu ka seniga jakulu ni keleme ka barabla ka abuluda olu ya ira ka fo ko olu be ni barabla fenata abu safna jara ko jamana marabako mana olu nu ka sika marashika batru ni nyonche fera jumede be sika tiga singa wala sa munya amese ka boda nyuma ko soro ko jamana marabako ku magere olu la wala sa ubusika marashika
a batterie u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra Abu Safina Jara an m'an sela an bɛ taa an da hôpital Gabriel Touré o kɔnɔ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye syndicat jɛkulu belebele 2 Abu ko olu bɛ yen a dogolen tɛ maa si la ko olu tun ye tile 3 baarabila ni k'u bolo da tile 3 baarabila mun n'a daminɛna février kalo tile 8 Abu Safina Jara ni ka taa kun cɛ février kalo tile 10 u ma da o dɔrɔn ma Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ k'u tilala ka baarabila wɛrɛ k'u bolo da baarabila mun n'o daminɛna février kalo tile 13 tɛmɛnen n'o bɛ tɛnɛndon yɛrɛ n'o o b'o kofɔ o tɛ kunna sini wa Abu Safina Jara ko olu fana taalen n'u baarabila la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina Jara a bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ k'o bɛ surutu maa minnu kan siga t'a la k'o ye fasodenw ye maa minnu bɛ a ka jan n'olu ye banabagatɔw ye ka taa fara mun ye banabagatɔ somɔgɔw kan dɔgɔtɔrɔw ka baarabila Abu Safina Jara ko a gɛlɛya fɔlɔ k'o bɛ lase fasodenw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Gabriel Touré maa ninnu ta jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina Jara olu y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi ko siga t'a la k'olu jɔrɔlen don k'o sabu kɛ ko mun ye kɛnɛya Abu Safina Jara ko a bɛ ka burusa mun ye Gabriel Touré yɛrɛ o kɔnɔna u la wa olu bɛ fɛ Abu Safina Jara maa minnu bɛ n'olu ye banabagatɔw ye banabagatɔw bɛ se ka ladon cogo min na k'u ladon ka ɲɛ Abu Safina Jara ko o y'olu ka laɲini ye Abu bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye hôpital Gabriel Touré o ye ale syndicat jɛkulu ninnu ka fɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o fana bɔra yen Abu Safina Jara mun ye Gabriel Touré o syndicat jɛkulu in y'a jira k'a fɔ ko mun ye maa dɔ Abu Safina Jara ale bilala ka taa mun ye conseil d'administration de l'hôpital kɔnɔna la Abu Safina Jara ka sɔrɔ mun ye maa tɔw k'u ma sigi ka marasi ka batterie ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɛlen bɛ sababu ye k'olu fana k'u sɛbɛkɔrɔ funteni sɛbɛnnikɛla ko an b'o la waati mun na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye syndicat jɛkulu 2 minnu o bɛ nin cakɛda ninnu na n'a bɛ hôpital du Poncher ani ka taa fara mun ye Gabriel Touré kan Abu olu kɛlen bɛ ka baara bila ni k'a boloda an b'o la waati mun na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye syndicat autonome des pharmaciens d'officine privée Abu n'an ka ma ko Sinapo olu fana ye baara bila ni ka olu fana y'a jira k'a fɔ Abu ko donna nataw la n'o bɛ premier mars ko fɔ ko siga t'a la an b'o baara mun na tun bɛ kɛ olu fɛ yen k'e ko ko olu tɛna a gulon wa Abu u kelen tɛ koyi syndicat mun bɛ n'an ka ma ko syndicat autonome des pharmaciens du Mali Sinafarm olu fana u bolo n'o bɛ communiqué in na olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ an b'o baara mun na tun bɛ kɛ olu fɛ yen Abu siga t'a la premier mars kɔni n'o o sera olu na baara in kɔni ni ka a gulon fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ n'u y'a jira k'a fɔ ko mun ye u ka sara wari mun o kan ka di olu ma n'o bɛ kɛ yɛrɛ pharmacie ninnu ko fɔ ani ka taa fara mun ye laboratoire privé ninnu na Abu Safina Jara a b'i n'a fɔ wariko in kɔni ko sumaya kɔni ko o donnen bɛ a la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ olu ni jamana gouvernement kɔni ko waati tɛmɛnenw na k'u bɛnn'a kan Abu Safina Jara k'a jira k'a fɔ ko mun ye tile 15 Abu Safina Jara o bɛ se ka kɛ retardement na mun ye pharmacie fan fɛ Abu Safina Jara mun ye tile 30 laboratoire taw ko o dan o ye o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na comme bi Abu Safina Jara ko in kɔni gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara ni dabali ka tigɛ joona mun ye an ka labitanisow Abu Safina Jara mun ye malidenw u bɛ se ka lafiya ko o sɔrɔ cogo min na o n'o tɛ Abu Safina Jara ko a kɛra baara ye sɛbɛnnikɛla ko an kɔni bɛ don min na comme bi wele bɛ bila jamana marabagaw ma Abu Safina Jara ka wele bila mun ye gouvernement ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ni gɛlɛya mun ni a bɛ nin waati na mun ye an ka kɛnɛya bunakun kɛnɛ kan Abu Safina Jara fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na don n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ mun ye sɛbɛnni kɛ ba ale de Demba Konte Abu i bonya o ba la Abu ni communiqué in communiqué mun n'a kɛra n'an k'a ma ko syndicat autonome des pharmaciens d'officine privée Sinapo ani ka taa fara mun ye syndicat autonome des pharmaciens du Mali n'a bɛ Sinafarm ko fɔ olu de y'a jira k'a fɔ ko mun ye an b'o baara mun n'a tun bɛ kɛ olu fɛ yen u bɛ n'a gulon fɔlɔ tout simplement bɛn kɛra fɛn mun kan bɛnkan a ma sira sɔrɔ fɔlɔ n'o bɛ musaka ko fɔ mais n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ san o san Abu Safina Jara ni gɛlɛya kelen a bɛ na n t'a dɔn ni hakili bɛ période kelen na c'est la même période voilà c'est la même période n'est-ce pas ni waati kelen n'a gɛlɛya bɛ na bon a gɛlɛya b'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na n'o tɛ n'i ye Amu jateminɛ k'a lajɛ Amadu bɛ na ni Amu ye don min na jamana in kɔnɔ diɲɛ kuma bɛ fɔra Amadu ma diɲɛ kuma bɛ fɔra Amadu ma o kɛra yan kan bɛɛ dara Amadu kan Amu a bɛ nafa min lase duguladenw ma ko waridun sira don nka an bɛ don min na ko bi a nafa yera waati tɛmɛnenw na maaw tun bɛ minɛ de ka t'i sɛbɛn Amu la jagoya la o bɛɛ la dɔw ye muruti fari boloda dɔw ye muruti fari boloda mais a bɛ cogo jibi Amu ko bɛ cogo jibi bibi na tiɲɛ yɛrɛ la nafa b'a la nafa t'a la wa nafa b'a la wa Abu ni baara in n'a bɛ kɛ san o san i bɛna ye k'a fɔ ni gɛlɛyani a jateminɛ dɛ san o san ni période kelen n'a ni gɛlɛyani kelen bɛ na tout simplement a bɛ se ka na parce que i b'a dɔn mun bɛna n'a gɛlɛya ye Abu n b'o de f'i ɲɛna o jumɛn mun bɛna n'a gɛlɛya ye sisan yɔrɔ a dogolen tɛ maa si la nin waati in na ko banabagatɔ ka ca maa banabagatɔ ka ca dɛ
maa banabagatɔ ka ca wa mun ye dossier minnu n'u kan ka traiter ne maa banabagatɔ cayara dɔrɔn Abu Safinɛ Jara mun ye dossier traitement a bɛ retard dɔɔni ta a b'o ta n ko kana mun ye mɔgɔ de ta jagoya la ka mɔgɔ ta Abu walasa ko olu fara mɔgɔw kan ka baara ka teliya walasa nin ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na tout simplement ma ɲini mun ye formation fɛ ka ɲini mun ye laboratoire privé tugu fɛ u k'u bolo da dusu la n'o tɛ san o san ni période kelen ni Abu a bɛ na wa an b'a dɔn k'a fɔ kana mun kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na Abu Safinɛ Jara laɲini o bɛ se ka sɔrɔ fɛn cogo min na mais tout simplement mɔgɔ minnu bɛ yen nin waati na ni banabagatɔ de ka ca Abu Safinɛ Jara dossier traitement bɛ sumaya an filɛ kalo min na nin ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin ni janvier décembre tɛ kɛ kelen o u tɛ kɛ kelen nin ni avril tɛ kɛ kelen mais san o san ni période kelen na bɛ na donc a ka jateminɛ hakilila kana mun kɔni bɛ wuli ka jɔ la Abu Safinɛ Jara walasa mun ye ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na siga t'a la an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka fɔ ka bɛɛ sabati n'u ni ka don ka fɔ Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ bi a banna an ka taa ayiwa min bɛ tali kɛ ka don ka fɔ l'indicateur du renouveau DT ka don ka fɔ ale ka sɛbɛn don ka don ka fɔ min bɛ tali kɛ ka don ka fɔ Mali ambassadeur min ni o bɛ Brésil nin waati na i ka don ka fɔ a cakɛɲɔgɔn tɔ minnu bɛ yen i ka don ka fɔ ko ninnu dusuma kasaralen bɛ ka don ka fɔ ambassadeur kɔrɔ sabula k'a taba sababu kɛ min bɛ tali kɛ ambassadeur la taabolo jugu dɔw bɛ ambassadeur la ni a kɛmɛ k'o ta ka a baarakɛɲɔgɔnw sɛgɛrɛ baarakɛɲɔgɔn maa 11 baɲango bɛ yen ko ninnu dimi kojugu u ma lettre dɔ sɛbɛn lettre min kɔnɔna na ni u y'o ɲɛgɛ k'o ɲɛsin maa min ma o ye ministre min ni a ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ka fɔ la k'olu yɛrɛ ɲɛ dara i k'a dɔn k'a fɔ lettre in kopi dɔ kan maa 11 i k'a dɔn k'a fɔ olu de tɛgɛ nɔ bilalen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ lettre in na i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur min bɛ Mali jɔ a la n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Brésil ma a jɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ Carlos Eduardo an bɛ waati min na komi bi min ni ka dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko maltraitement i ka dɔn k'a fɔ ni o ye mauvais traitement ye i ka dɔn k'a fɔ ni o ye i ka dɔn k'a fɔ baarakɛlaw olu bɛ minimiser baarakɛla i ka dɔn k'a fɔ kumajugu bɛ ta k'a fɔ u ma baarakɛlaw bɛ bila fɛnw na fɛn minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ani u ka baara administration tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko a kɛmɛ ka o waleyaw de ta i ka dɔn k'a fɔ ka maa 11 sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ indicateur maaw la DT kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ ale ka sɛbɛn don a ko i ka dɔn k'a fɔ maa 11 ninnu ye lettre sɛbɛn lettre min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ u ye a ɲɛsin ministre ma ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ dialogue social fonction publique ma sabula i ka dɔn k'a fɔ ambassadeur min ni o bɛ Mali jɔ a la i ka dɔn k'a fɔ Brésilikaw bɛ yen taabolo juguw de bɛ a la sabula i ka dɔn k'a fɔ ani maa minnu bɛ baara kɛ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ maa 11 baɲango ye an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ minɛko juguyaw la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ harcèlement n'o ye ka dɔn k'a fɔ ka ɲagini kow ta ka maaw sɛgɛrɛ a ka ja ka maaw jagoya k'u bila ko dɔw la k'a kɛmɛ ka nin waleyaw de ta i ka dɔn k'a fɔ k'a ka baarakɛlaw k'olu sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ Brésil ye o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ a bɛ san 2 baɲango bɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ traitement juguw la n'o ye ka dɔn k'a fɔ ka ninnu bila i ka dɔn k'a fɔ minɛn kɔnɔ minɛn minnu t'i ka dɔn k'a fɔ adamadenya minɛnw yɛrɛ ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko diɲɛ ma don o don i ka dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ de bɛ ka fara tɔɔrɔ kan maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ baarakɛ Mali la Mali jɔ a la ambassade Brésil ɲani kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u ka ɲɛmaa kɛmɛ ka a baarakɛlaw sɛbɛn tɔɔrɔ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni maa ninnu na n'o ye i ka dɔn k'a fɔ agents ye baarakɛlaw ninnu kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ ka délégation dɔ bila ka na Bamakɔ o dun kɛra kabini i ka dɔn k'a fɔ octobre kalo kɔnɔna na san 2022 délégation min ni olu nana Bamakɔ olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ ka kumakan in ka a da i ka dɔn k'a fɔ ministre so ɲɛ kan ministre so tulo kan ministre so min ni u ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ relation extérieure ma n'o ye i ka dɔn k'a fɔ kɔkan kunnafoniw i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔrɔfɔ k'a da olu tulo kan i k'a dɔn k'a fɔ ko in kɔni yɛlɛma ma don a la sabula i k'a dɔn k'a fɔ cɛ in tɔgɔ min bɛ tali kɛ ambassadeur la i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur a ma yɛlɛma don a ka taabolo la kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakaja baarakɛla dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur kɔni bɛ a ɲini olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an balaka dɔ bɛ yen a b'i n'a fɔ k'o ye musolaka ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ wa maa min don i k'a dɔn k'a fɔ a furulen bɛ koyi kunnafonidilaw olu ka fɔ la dɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ko ambassadeur yɛrɛ kɛn tɛ k'a ɲini don dɔ min bɛ comme que a lamɛn dɛ ne ma kunnafonidilaw k'i ka dɔn k'a fɔ ambassadeur a y'a ɲini don dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin muso in na n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baarakɛ muso dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur kɔni kɛn bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ hakilina dɔw ta k'a sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ni baara sariyaw tɛ kelen ye i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye waleya ye i k'a dɔn k'a fɔ min ni a ye baarakɛlaw tɔɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur i k'a dɔn k'a fɔ hakaja a ka maa dɔ banabaatɔ kun bɛ dɔgɔtɔrɔso la a y'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ agent dɔ fɛ o agent in bɛ se ka taa sigi o tɔnkɔrɔ tɔgɔ min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ ka taa o assister min bɛ tali kɛ a ka bana koɲɛw la dɔgɔtɔrɔso la ni o bɛ tali kɛ hôpital la min bɛ Brésil la
ni me talike ka do ka fo ni walewla nunu na nyona chama de farale me nyanga ni me talike ka do ka fo barakalo ko ni dimina barakalo nyebala ka fo ni tableau mi ni ote oluka okumu kono sabule ka do ka fo ko ni ata laje u bela jele administration ka barakele wa bela jele ni na kundo ka do ka fo ambassade la kerengere nyere ka do ka fo mi me talike administration re baro kono ku kan ka bara de ka okumu kono wa ka do ka fo barakalo manga traité ina fo ka do ka fo ka umine ina fo jo mi me talike ka do ka fo jo yan walu taka u segre a ko ni fenye barakelo ka do ka fo u torola u torole de lettre ci ka do ka fo ame watim na ko me bi kana di ka do ka fo ministre ma wala sai ka do ka fo ministre u bisaka ngoy laje lando to mina mi me talike ministre la ka do ka fo kuna fo ni ka sega da akloka ko fo akayele safe wala sai ka do ka fo ambassadeur mi ni obe Brazil no yi ka do ka fo Carlos Eduardo tablo tejugo mi ni akeme ko taka barakelo segre abiseka bla to mina ka boy ka do ka fo abiseka tablo in bla to mina barakelo ka lanyin ko ni oye ka nyeshi ka do ka fo mi metal ga ministre la sable ka do ka fo ko ame watim na ko mi bi mamunu be ka do ka fo ni oye mata ani gelem panyangwe ka do ka fo Brazil ni watina ki ka do ka fo ka ambassadeur keme ka unni mina wala ka ambassadeur keme ka utoro kusube sable ka do ka fo fien boda fo tu ubulu don fe meta ka usegre a chamambe ani bara shado tikiliye basirfle anye mi moy ka do ka fo indicateur du renouveau DT alika seben indicateur du renouveau DT ame fulita ni ka segre abu ne be mbolo mba karika du be boni sebe munu ka mako indépendant ben fura ni ya boko ba duru keme woro ani biduru ani nani aka bebi arabado mando be février kalo kleta ani duru sambafla ani samgo ani saba patrike ba to de Masiro Diop ayayira ka fo komi dogotoro Amadou Albert Maiga Abu Safna jiraniya jatimina kalaje alere maye mamuna be siente kono waybe na ka fo ko dishiba do koy ko sabga mi siente au premier vice secrétaire parlementaire sigata la ko oye muye docteur Amadou Albert Maiga sebeni ngala ko ako ni do ku ngonna la kerengana muye juma do no bena février kalo klitama Abu Safna jira munye docteur Amadou Albert Maiga premier vice secrétaire parlementaire du conseil national de la transition Abu Safna jira ay ko fo do ni ko shele muye ko fo mu ne ma chama yalla me muye bololo srofe ko fo mu konna la abayira ka fo kame do mu na kompi ko la guerre de Kidal est inévitable ko muye Kidal kele Abu Safna jira ko abeke ko fo info ni biche Abu Safna jira ma chama ko ni olubole me ka bulugi ko ni ka boka da chari ayira ka fo ko ni ko fo mu na abole fle muye Amadou Albert Maiga da kono Abu Safna jira ko fo bentate wa ko luba ko na ni bi ko luba ko na ni shini sebani ngala ko no be Masiro Diop ko fo ayira ka fo ni ko fo mu na abora Amadou Albert Maiga ale da kono Amadou Albert Maiga muye premier vice secrétaire parlementaire du conseil national de la transition ote muye se ko ko Malki Diaw ta ale ka ro ko fo Abu Safna jira muye Albert Maiga ka ko fo nun ko na la ayira ka fo ko muye Kidali no be Kidali ko fo Abu Safna jira ko Kidali ko la guerre ko o de beke wala sa ko muye mali de munu be ne olu gono o munelen do muye bamantu fe bu se ka mali do ku gono ko o bla to muna o do kum ko na la muye Albert Maiga albiya ka ko fo ko na la ayira ka fo ko abe fo so de mbela dilen ko wole ko mashi kana joro ko muye transition maraba ko buga bara munu ko ken watina ko nga dane ko ni ka atakada u kan muye Albert Maiga Abu Safna jira aka ko fo ko na la ayira ka fo ko muye marama fe ko amugo ursan wala sa muye ka anga arme ko ale se bokoro jo wala sa muye mamunu be no li anga sibluye amena nyashi mamma anga nu bonguje abada ko muye Albert Maiga ayeni ko fo mbela dilen ka shele abu niya timina ka laje Amadou Albert Maiga aka ko fo ko na la ko la guerre est inévitable no be kele ra ko ni Abu Safna jira ko abeke muye Amadou Albert Maiga albi aka ko fo ko na la ayira ka fo ko ni wati labai na ko wuli ka jomu no obesina Abu Safna jira muye sima mo fe aka jafu ka ta fara muye communauté internationale mo fe ko sabga dugulente machila ka fo ko muye février kalo kli folo ibena ka fo ko délégation bele do ko o koni kunda muye Kidal ko fe Amadou Albert Maiga ka fola ako o délégation bele muno o taranya Abu Safna jira ko mo ko na joro koy ko muye faso don ko ni ku ko na siran tushira Abu Safna jira ni ko fo munna abor Amadou Albert Dako le premier vice secrétaire parlementaire du conseil national de la transition mabado wa be joro munna joro bado Abu Safna jira muye sema mo yaira ka fo ko fo ni abate muye sema mo kulo kane yaira ka fo ko ni ko fo munna ashele len fletan Abu Safna jira ko ni me la guerre yera de bo ko fo ko ni me kala yera de ko fo ko sabu ko fo abora mamu da hono Abu Safna jira ibo de jatemina ka laje wa ko fo afora wati muno ibo fena de jatemina ka laje ko sabu ke muye sema mo ko
fola ya ira ka foko mu Amadou Albert Maïga aten ko fa ka shela wati muna Abu Safna dira kibe na ka foko ani anga président no be président de la transition ko fo colonel Hashim Koita Abu Safna dira ko kunyo audience do nko accorda aye ko bolo o Canada kan dro ko nana ni la guerre ko kuma ko fo o de kama sema mo ya ira ka fo Abu Safna dira ku tena ni ko ni kushiki ka laje abada wa bada mu communauté internationale mawlokan ka foko ni wo mamu na abolen fla Amadou Albert Maïga da hono Abu Safna dira ko mu nye kala ra ko ndo koy no be la guerre ira ko fo sabani ngala ko ako fana tamanu ko faga boy ibina ka foko jegulu mumbe nanka mako mouvement tabale Abu Safna dira ale jele jegulu ye mumbe droit de humain ra ko ni ubara ko kanga jamana ko non lu ko ni ayira ka foko mu ye gouvernement Abu Safna dira ani ka ta fra mu ye CNTK ko fa mu na abolen fla mu ye Amadou Albert Maïga da hono Abu Safna dira ko mu ye gouvernement ni CNT ku sembo ko ina koy ko ayira ka foko ni ko fa mu na bora Amadou Albert Maïga ku da hono ako Amadou kelen ko okmodo ko mu ye jamana gouvernement ko ko ani ka ta fra mu ye CNTK ku ko boko ko fa ko o shele sabani ngala ko ako ngoni be do mina kompi Abu Sigata la ko gela ko ni ko obey o sabike ayira ka foko ni wati la bayina anonsema mawu anga so ko atika fita ka kelengono ni akli bala munye fembe na angwama jara dagulu musigilembe no kanga akoro yera ko ka bela jelen jatemine wati temudo na munye sema mawu ko ni yedda go shikaira abu ko uteora bi ko oto la sini sebani ngala ko ako onata be ko muye ko fam ko ni na abolen fla Amadou Albert Maïga afla ka ko fam ni ka shele ko jamana marabako ko ni keleme ku dagulu waransi jamana marabako ko ni tiga kuma ala bada ko ni ko fam du Abu Safna dira ko abe so ka sababu ko munye foka be ko ka gori du ulakuyi sebani ngala ko ako ngoni me domina kompi ni ko fam na bolen flene Amadou Albert Maïga dakono Abu Safna dira ko mi sema mawi ya ira ka faku tena ni korofa ngoni ka denke refa kuyi wa mu nye ko mu Amadou Albert Maïga ubayi ni mu CNTF ani ka ta fra mu gouvernement ka ukaboka ira ka faku ni Amadou Albert Maïga ni akelenga korofodi ku anuru jama kante mu nye mouvement mu be nanka mako tabale o fana o korofo kelen ko shele na fana ngoni flani anya sama ka bo mu nye indépendant ale kono sebani ka ba to de Masire Jopo Abu Ibunya tabarkala Masire Jopo amba fo ete kado ka fo Masire Jopo ni ale ka sebebla mi metalge kado ka fo le ogon mba takui kado ka fo HT ale ka sebedo puis kado ka fo angata direction de l'office pour la mise en valeur du système Fagibin nyado ka fo système Fagibin o ye jitonyoro mi ni abeka sebo ka jika walangata la se kado ka fo fe metalge malu sene yoro la ani kado ka fo mo ko be jila yoro na o baro bla jele ka se ka ket sabati tumna mi metalge kado ka fo ame watim na ko mi bi ayira ka fo ko ni ni chagada inta halaje ministre so mi ni o yeshi ni Sénégal ka ministre so ma ni o ministre de l'agriculture Modibo Keita a ikado ka fo ko akeme ki dade ko bele kan mumbe mi metalge kado ka fo directeur général mi me kado ka fo ni chakeda nyona no ye kado ka fo système Fagibini a ikado ka fo ame watim na ko mi bi mi metalge kabini kado ka fo décembre konona na en 2022 kado ka fo directeur mi ni abedi chakayore na ko ni kado ka fo ko atara retraite la no ye kado ka fo segna fien boye ga me watim na ko mi bi a eko hali bi utafa ka fere ni dabale bela jele tige mi metalge kado ka fo mami mbe ni atara retraite la kaba hali bi kado ka fo fere ni dabale bela jele tige levle kengen ni kado ka fo eko ministre na ye a dibi kono sabla e kado ka fo uba fa directeur korome ni atame retraite la i kado ka fo ka to anola ko baro de bestuno parce que baka fola mi metalge kado ka fo office pour la mise en valeur du système Fagibin i kado ka fo damso ngala ni ango amako MVS a i kado ka fo kabi wati dola ni baro jora a baro joli sababu ti dore baro kabini a jora baro masika damene kuraye baro joli sababu ti foye mi ni kado ka fo abe woli ko investissement ye kado ka fo baraka minon ani a yoro bisika la barato na mai kado ka fo katase musaka ko ma abina fo olu bele jele keme gwele mi ni o keme sababu kado ka fo système Fagibini baro te ka se ka damne ni ye système Fagibini ta laje parce que baka fala kado ka fo ni ya ta laje ni kene mi ni akan ka jika lato wala sai kado ka fo do na tawla ji abisika wala ngata to mina mai kado ka fo ni ji wala ngata abeta ke sababu kado ka fo sene fon ubinya mai kado ka fo malo ani fon wala fon fe metalge kado ka fo sene abuna kunka lu bela jele bina yakuba ya kado ka fo ayero la mi metalge kado ka fo sigdala mawla no ya population ame watim na ko mi bi a kado ka fo ko ube toro kuno wai kado ka fo sigdala maw ni
o be tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a population na maa minnu bɛ baara kɛ i ka dɔn k'a fɔ système fagi binni na i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko ninnu i ka dɔn k'a fɔ u dusuma tɔɔrɔlen bɛ wa i ka dɔn k'a fɔ u dusuma a sɛbɛ kasaralen bɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ maa kɔrɔ min filɛ nin ye a ka jan i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni a ye baara kɛ ka taa fɔ retraite la i ka dɔn k'a fɔ ni o kelen i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min ni o bɛ i ka dɔn k'a fɔ directeur la don tɛmɛnenw na a ka jan n'a taa mɛ retraite la n'u b'a fɛ k'a co ko a nɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ a baara kɛcogo man ɲi hali dɔɔni sigidalamaw y'a jira k'a fɔ ko a baarakɛcogo man ɲi hali dɔɔni sabula i ka dɔn k'a fɔ baara wari kan ka taa fɛn o fɛn fɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ wari ta o fɛ ko n'i ye système fagi binni ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ CFA wari miliyɔn 100 baɲango la i ka dɔn k'a fɔ san o san ni o ye annuel ye san o san i ka dɔn k'a fɔ gouvernement bɛ o wari ta ka di walasa i ka dɔn k'a fɔ système fagi binni a bɛ se ka labaara cogo min na walasa i ka dɔn k'a fɔ sigidalamaw bɛ se ka i ka dɔn k'a fɔ u mago ɲɛ baaraw kɛ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ gouvernement bɛ nin subvention min da k'a di e ko i ka dɔn k'a fɔ cɛ in a sigin tɛ hali bi nin ko in da la de sabula i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ye baara kɛ ka taa retraite la sigidalamaw kɛrɛnkɛrɛnyana ni o ye population ye population y'a ye k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin dankɔrɔba in na a baara kɛcogo de man ɲi koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ wari kan ka taa fɛn o fɛn da fɛ wari kan ka taa fɛn o fɛn da fɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a kan ka baara kɛ kɛcogo ɲuman min na ani adamadenw n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sigidalamaw la a n'olu kan ka jɛɲɔgɔnya minnu kɛ ko ninnu si tɛ kuma ɲɔgɔnyaw ni i ka dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya o si tɛ ani maaw cɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ nin kɔni bɛ ka i sakuna baaraw de kɛ koyi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw la olu y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ dugujukɔrɔma kuma dɔw y'a yira k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ maa directeur kɔrɔ min ni a filɛ nin ye n'u b'a fɛ k'a co ko a nɔ la e k'i ka dɔn k'a fɔ ko ministre yɛrɛ ko o nakɔrɔ maa don sabula ko a b'i n'a fɔ ministre ko o kɛrɛfɛ maa don o de sababula i ka dɔn k'a fɔ don nataw la i ka dɔn k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ ko contrat dɔ bɛ fɛ ka signer ani ministre so ani cɛ in ni ɲɔgɔn cɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka to a ka fauteuil kɔnɔ ni o ye a sigiyɔrɔ ye o kuma i ka dɔn k'a fɔ population kɔni ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ population min ko de i ka dɔn k'a fɔ o ye gundamu ye sabula i ka dɔn k'a fɔ population minnu ni olu bɛ baara kɛ yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnyana ni o ye cercle gundamu kɔnɔ maaw ye olu ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ directeur kɔrɔ in na ale ka nɔnna bila sabula i ka dɔn k'a fɔ a taara retraite la yanni retraite cɛ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ baara ɲuman na a k'a dɔn k'a fɔ ko a kun t'o kɔnɔ bilen n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kun t'o kɔnɔ ka tila k'i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ tuguni i ka dɔn k'a fɔ ale ka tila ka to a nɔ la a k'o ye fɛn ye min ni a tɛ bɛn koyi kuma i ka dɔn k'a fɔ gundamukaw i ka dɔn k'a fɔ olu kow bi fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ɲini faamaw fɛ u ka fɛɛrɛ kura dɔ tigɛ min bɛ tali kɛ directeur kura la directeur min bɛ yen ni a bɛ wele ko coopératif n'o ye directeur ye min n'i b'a dɔn k'a fɔ ni ani maaw bɛ jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye ka dɔn k'a fɔ coopération ka di a ye sabula ani maaw bɛ jɛ ka kumaw kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a bɛ sɔn maaw ta ma wa a bɛ sɔn ani maaw ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min bɛ tali kɛ HT la a k'i ka dɔn k'a fɔ CFA wari miliyɔn 200 k'i ka dɔn k'a fɔ gouvernement de bɛ nin di san o san walasa i ka dɔn k'a fɔ système fagi binni a bɛ se ka bila i ka dɔn k'a fɔ sen kan cogo min na nka an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ ko baaraw tɛ ka se ka démarrer hali n'a y'a sɔrɔ ko k'a fɔ ko gouvernement bɛ ka nin miliyari 200 in miliyɔn 200 in ka o di o ko nin baara in da fɛ i ka dɔn k'a fɔ maa kɔrɔ min bɛ yen k'a ma se ka baara in kɛ koyi o kuma n'a ma ɲɛ k'a ko a tɛ ka se ka baara kɛ ka tila k'a reconduire a nɔ la i ka dɔn k'a fɔ a dibi ko ministre yɛrɛ na ye a janfa kɔnɔ koyi o kuma Fatiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ le Ogon HT ale ka sɛbɛn abu ne ye Ogon bila ne bɛ n bolo maa kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko indépendant sɛbɛnni kɛ ba a tɔgɔ de Dawuda Sangare abu fulakɛ a kumara a y'a yira k'a fɔ ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye nin duwa kun daminɛ na abu mun ye Segu maabaw diinɛ ɲɛmaaw ani ka taa fara mun ye dugutigilakaw kan Segu maabaw farala ɲɔgɔn kan u y'u kunda yɔrɔ jumɛn de kan abu o bɛ ɲɔrɔ o b'o o kofɔ abu o taara mun ye an ka belebele fɛ n'o bɛ a sarafa kofɔ siga t'a la mun ye Buyi Hayidara tako kun tɛ dɔwɛrɛ ye abu k'a ɲini Buyi Hayidara fɛ abu Safinɛ Jara mun ye a ka cikan k'o lase walasa mun ye jamana faama colonel Hashim Koyita ale bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo min na masakɛ kalata natala 2024 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Dawuda Sangare kofɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen n'o bɛ nin délégation belebele in kofɔ Segu maabaw abu Safinɛ Jara i b'a ye k'a fɔ k'u y'u kunda mun ye ɲɔrɔ di Sahel kan abu sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 16 ma 11 ma ani ka taa dugu jɛ mun ye dimanche février kalo tile 12 ma sɛbɛnnikɛla ko a ko nin délégation belebele
belebele kɔni ku wulila segukaw fɛ yen k'u kunda Bamakɔ kan ɲɔgɔn dalajɛ Bamakɔ Abu Safinɛ Jara k'u y'u kunda mun ye ɲɔrɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu kun ta kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye a Sharafa n'o bɛ Buye Haidara n'o bɛ ale ko fɔ Abu Safinɛ Jara a bɛ se k'a ɲini a denkɛ fɛ cogo min na n'o bɛ kolonɛli Hashim Koyita ko fɔ Hashim ka kɛ cɛbɔ ye kalata mun o bɛ ka na san 2024 ko Hashim ka kɛ cɛbɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko i tɔgɔ man tugu i b'o fɔ ka da i tɔgɔ man tɛ ayi n'i y'o fɔ mɔgɔw b'o de faamu abada ayi n'i nana Asimi dama ma a tɛ faamu i tɔgɔ man tɛ an bɛ waati min na komi sisan i tɔgɔ man tɛ a fɔ ko Asimi Koyita i tɔgɔ ma i b'o da kan parce que anw bɛ tɔgɔ daminɛ ayi c'est ça o de ye ne ka prévu awɔ au moins anw ka surun ɲɔgɔn na e bɛ fɛ jɔn ma surun ɲɔgɔn na toi kana n glisser bilen fana kana n glisser ka taa maa wɛrɛ fa fɛ ne filadama ma fɔ e de ko don e ta ye B ne kɔni filadama ma fɔ la première lettre de l'alphabet A ne m'a fɔ n ko n tɔgɔmaya Hashimi ye koyi maa mun y'a fɔ k'a tɔgɔmaya Hashimi ye bɛɛ b'o dɔn yan bon n'i ye fɛn fɛn fɔ i ka m'ale de ma ayi tɔgɔmaya kɔni au moins hali n'u bɛɛ ma kɛ kelen nka u daminɛw ka kɛ kelen o de ye tɔgɔmaya taamasiyɛn fɔlɔ ye donc mɔgɔ min n'i t'o kɔnɔ an ka tɛmɛ ne y'a f'i ye kana n glisser sa Dawuda Sangare Abu Safinɛ Jara a y'a jira k'a fɔ Sharafa siga t'a la mun ye tɛnɛndon n'o bɛnna février kalo tile 13 ma mun ye Sherifu Mohamed Ould Cheikh di Buye Haidara Sharafa Abu Safinɛ Jara a ye nin délégation belebele ye a y'u bisimila sɛbɛnnikɛla ko k'u ye marasi ka baturu ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara heure kelen ɲɔgɔnna mun y'an ka Sherifukɛ ye ko an ni ninnu ye baro k'a sɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nka ko Sherifukɛ a ko n'i ye fɛn mun ni k'o laɲini a y'a laɲini mun ye jamana faama fɛ n'o bɛ kolonɛli Hashimi Koyita ko fɔ k'a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka maliyɛnw ni ka an fara ɲɔgɔn kan ko maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan Abu Safinɛ Jara ko an k'an tilen Abu Safinɛ Jara ko an k'a kɛ fasoden ɲuman ye mun ye Buye Haidara Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la a ye nin kɔrɔfɔ in k'a sɛlɛ ale n'o y'a sɔrɔ mun ye Sherifukɛ n'o bɛ Sharafa ko fɔ Abu Safinɛ Jara mun ye kolonɛli Hashimi Koyita kɔni ka candidature ko kuma Abu Safinɛ Jara a ma kuma o la mun ye Buye Haidara Abu a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ Sharafa a ka dɛmɛ kɔni bɛ transition in yɔrɔ k'a b'a daminɛ fo ka n'a bila bi la a ka dɛmɛ ko a sera sɔrɔsilaka ninnu ma sɛbɛnnikɛla ko mun ye ɲɔrɔ Sherifukɛ ye Sharafa Abu Safinɛ Jara a kɔni ye fɛn minnu k'o laɲini Hashimi fɛ ko Hashimi ka fɛɛrɛ dabali lajɛlen kɛ a ka fasidenw k'u fara ɲɔgɔn kan u k'u tile Abu Safinɛ Jara u ka Ala ɲini k'a dɔn Ala ko baara mun ka kɛ ko an k'o kɛ ko n'an y'o kɛ ko siga t'a la ko Ala ka dɛmɛ ko a bɛ se a ma Sherifukɛ y'a jira k'a fɔ a ko an bɛ don min na comme bi k'a daminɛ Mali Abu Safinɛ Jara mun ye Kayi fo ka taa gosi Kidali ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan o sabu kɛ mun ye ko n'a pɛrɛnna ko basa bɛ deli domati da ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Abu Safinɛ Jara faso kanu ko an k'o don dusukun na faso kanu n'o donna dusukun na Abu Safinɛ Jara Ala kanu n'o donna dusukun na ko kun jumɛn de la mun ye Ala ta anw ka ɲinifɛn k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye Sherifukɛ ko siga t'a la ko Ala b'an dɛmɛ k'a kɔni bɛ mun ɲini fasodenw fɛ an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ wa a bɛ mun ɲini jamana faama fɛ kolonɛli Hashimi Koyita a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a ka mun ye malidenw Abu Safinɛ Jara ko a ka an fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko a ko a dogolen tɛ maa si la hali ni maa mun tɛ misiw min yɔrɔ la i n'a dɔn k'a fɔ ko jifilen kɔni ko o tɛ yen mun ye ɲɔrɔ Sherifukɛ n'o bɛ Sharafa ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'a bi a daminɛ fo ka n'a bila bi la a b'a ka kumakan in kan koyi a y'a jira k'a fɔ ko ale ka dɛmɛ Abu Safinɛ Jara ko kɔni bɛ ta ka transition ka a sɛgɛrɛ nka mun ye Hashimi Koyita ka candidature ko kuma Abu Safinɛ Jara mun ye Sherifukɛ ko a siga t'a la o waati o ma se fɔlɔ o ka ɲi a bɛ kɛ ten de o l'armée c'est la grande miette awɔ kosɛbɛ a banna Sherifukɛ kɔni y'a jira a ko mun ye Hashimi Koyita fɛɛrɛ kɛ i ka maliyɛnw an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nka bete daden fana o fana ye jaabi dɔ ye dɛ kosɛbɛ an ko jaabi de o ka dunan bɛɛ Abu kunnafoni kɔni filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Dawuda Sangare i bonya o b'a la an bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ka taa sugu kɔnɔ ka na Nuru FM do 76 33 43 03 ni so an ka taa sugu kɔnɔ ni dugumala la ka foli k'a lase mun ye Lasine Jalo coiffure ko ɲuman wɛrɛ da sugu yɛrɛ kɔnɔ la yan an yɛrɛ ka belebele Ala ka hinɛ Alhaji Mohamed Jalo la a dɔɔni a n'a ka kalanden n'o de bɛ Bayaku Jalo Mori Dankɔrɔba
ya me foli ko lasa na ka demba bela jele ma soroka bugunu kona la ku ujalo abu sabna jara ni ya segine en kurai kana ame kura foni bala ambo kene ka radio nura fm ye bi konoto ani nani to mi mururu duru ame la selike ka bo jela projet ko nyumani wurada la wole stra 76 33 43 03 ibolo karga do bedi ka fo ne ben bolo do men boni sebe mini o joko le pays isa jigiba ka do fo ale sebe nodo isa ko di ka do fo transfert à la carte nationale d'identité biométrique au Mali no be telke ka do fo kabi wati dola mi me telke ka do fo amara bawla no yanga Mali jamani yemawye nu ye hakilna do ta mi me telke carte nationale d'identité la se ka do fo abisika yelma to mina on fait me telke ka do fo carte ninala carte d'identité coréen ta si ka do fo sebe mbura ma abela de lebita faranyanga ka boni sebe mi ni o chwa de ka do fo carte nationale d'identité biométrique ka do fo kabi wati dola bara ngoni ko adamne na ka do fo ame wati mna ko mi bi ka do fo Mali gouvernement ni o be telke ministre so mi ni o nyeshi me ka do fo sécurité ma protection civile ka do fo ko ye bataki do boka bi tandali bataki ka do fo kunungo ka do fo tarata o bena février ka lo le temps ani nanima ministre so ka do fo ka bataki ngono ya yira ka fo ko anyine ni me jamani kono do mve ma o ma be ka do fo ko fere di dabali bela jele mo ko tiga teliala wala sai ka do fo ubisika ni bara nke table ka do fo wati do de kerengere me ko ingama no be talige ka do fo mars ka lo club bisaba ani kele en 2023 ka do fo ni o temene ka do fo carte folo munu ni ulu bara kera e ko o carte labati na boka di amadi mi me talige ka do fo ministre la akui ka do fo ni o délai temena table ka do fo délai 31 mars no temena ka do fo bara kun folo munu ni ulu kera ma folo munu ga carte bore ka do fo ko o carte bina boka di uma table ka do fo ko chama de sirime ka do fo ni carte ko ina no be talige ka do fo carte nationale d'identité et biométrique sécurisée ka do fo ame wati me ko me bi ayira la ka fo bara ngoni ko abeka ke fu falakila table ka do fo warbote ala nunu ngani kado afo uya yira ka fo politique mi ni obe anga gouvernement bolo fere ni dabali mi me anga gouvernement bolo ko tige wala sai kado afo sebe vra la ki ko abisika ye jamani kono do mbolo wala sai kado afo sebe vra la ki kamunu ni olu bina bara i kado afo ka keni kado afo election na tawye kado afo ni hakila inde kera sababu ye mi mba to ka fo carte d'identité nationale biométrique sécurisée i kado afo abaro blara sika mi metalge kado afo janvier kalo clé kono do temene ina sa en 2023 i kado afo ko baro ko afolo kunvolo damena way kado afoko ni ya taka laje no fondilo ka folay kado afoko ni baren ke ro taka laje abital ke kado afo anga commissariat de police la ni metal ke kado afo gendarmerie la kata se kado afo préfecture ani sous préfecture ma baren be ka ken yoro ko fotan na ko ni ya taka laje ki basro ka fo affluence no ye kado afo jamani kono de munu be ka bo kata barenge ki kado afo jamani kono de bota fan ka jwa kusobe kay ka soro yani uche ni metal ke kado afo mobilisation baw de kera no fondi u kere kado afo ka nyini kado afo jamani kono domve kala jele ka bo hanin bara nge telela way kado afo ka damne kabi ma sanda ani durula ikado afo ka tabla fo bahawla dum bara kumbola ko abela jele bina ke fu falagila carte diko folo obi ke fu falagila kami metal ge renouvellement la ayira la ka fo ko odo mana se wati e ko musaka ni dotna bo olu dafe do na tawla musaka bi bo tali nyefe mi metal ge kado afo musaka obi bo ala tali nyefe o te kado afo ni abina renouveler kumbola ko ni oye fu falagi ga renouvellement kado afo ko obi ke doni musaka bi bo o dafe kado afo gouvernement ko ni kunya nyini kado afo jamani kono don ve bela dele ka bo tele ala ka mbara nke way kado afo dele min da me ka di moma wala say kado afo bara mi se ka ke to mena ko ye le 31 mars no temena mamun nga bara kera no betal ge kado afo carte d'identité et biométrique la ko kumbola munu ni olu bara la ko olu la bo khadi o tuguma nga mamunu mbe ni olu keme ku dende de krefe ki kado afo do na tawla e ko gwelati na du koino ko may kado afo mali gouvernement ku ba nyini kado afo teliala jamani kono do ve yani datu fole ngase no betal ge kado afo 31 mars la bela dele ka bo bela dele ki se va bribri ka commissariat ni gendarmerie ni kado afo sous préfecture ni préfecture bere dele magwen wala say kado afo carte biométrique nationale i kado afo ubiseka bara o ke tomena wala say kado afo u ka sebe bura ko bela dele biseka noya patir fle anya mi moy kado afo le pi kono isa jikiba ale ka sebe abu nebe mbolo mba karika don teliala abu munye
fasiri keba ambe foli tani ka asgere abu angata munye tribunal de commune sisi angata yin kono abu ne wuli ka jona make jona abu ne chesiri na masigi singa adugulente mashila ka foko anga jamana ye aduguluko akele meka manifin ki kamana ko gan abu munye ka mauka tisiri ka nyami ka kitai ka klaka mau alala ku genga bo akono abu safna jira ni kele mek gele bi munye sidi Mohamed Kishima Traoré Mamadou Diallo ani famille mumbe ala ka yine Ali Barila anu oluka demaya ni nyonje sabadingala ko akoni ya jitemena ka alaje ala ka yine Ali Barila Ali Bari ale yo commerçant munna akun sigoro benendo alde Bamako ma abu safna jira munye Ali Bari ni wati na alebe chiensu abu safna jira wati temoro na ibena ka foko ni yoro ko fole nyere abu safna jira ni abe munye centre commercial de Sogoningo okono abu abeni Ali yere manja wa ibena ka foko misiri mu fene be anu manjia a titre de numéro 11239 o yoro o ya a titre sebenigala ko ako wati muna ala ka yine Ali Bari la Ali Bari nana bodu gole nofe abu safna jira aye wuli ka joni chesiri ko bla singa o sabke mate dugukolo ka asa tefe fika nyeni ka do abu safna jira adoni kama madobe no de Chokmar Berté ale ayira ka foko ale yoro tiginye sigata la munye Ali Bari ako onata be ko fo angata se munye dugutigila ko fe o sabke olde ben ko imbela jelen buguna tiga do sebaningala ko ako adoni kama munye représentant de la famille Touré abu safna jira no be Drissa Touré ko fo bela jelen ko amako gauche ibena ka foko miye gauche ale de Ali Bari ka bismillah ka munye korofo ka je Ali Bari ka ira ka foko sikata la ni yoro ko fole o Chokmar Berté otai na manya ka foko bengero oma sonkero oma abu safna jira munye Chokmar Berté ale ne Ali Bari fere ko nin ko otemena uni nyonje abu safna jira san 2008 okono sebaningala ko game domna kombi abu safna jira ko ina geleya o sabuke munye abu na manya ka foko munye Ali Bari abu Ali Bari ko ni ale fatura ko ina geleya foka foko agelera sebaningala ko ko dia kitemna kalaje Ali kademaya no be Ali kademaya ko fo ni yoro ko fole ye oluya ajoka bampeu yo musaka mundu ala abetu Joseph war million biduru nywana la abu safna jira su ko ne dugu saja che ma do fana yi poy ka bo kerefe na munanga mako Sidi Modibo Traoré Sidi Modibo Traoré ale ayira ka foko ale famille Touré o ka mandataire abu safna jira ko yoro ntigi ko oya aleye abu safna jira dawula songalan ko umaye sabaningala ko ako munya Ali tien tabawi no be Ali Bari tien tabaw ko fo abu safna jira u kamana gannan koina o sabuke munye dangoniya bela jelen diro uluma olu faye ni yoro nka san olu yo mundu adafe abitijo million biduru la ko bara ko ke ko bampeu sukone dugu saja ma wora kana fo ko ale changi abu safna jira u segina kuraye u tracé munye Drissa Touré ma Drissa Touré na les représentants de la famille Touré yo ko fa ko da okuloka abu safna jira bena ka fo ko Drissa Touré ayira adoni kama abu safna jira ko munye Sidi Modibo ye ka buga yoro ko fole mun fo ko ninta aka yoro ko fole okono o ko gambe munye ofe ay faranda balke million kele ani wabi yoro ka ko hele sebaningala ko ako munye famille Bari umani bla dagirda la ko abu safna jira abina fa uyo o shele wala sa ni ko imbela jele mese ka bantu ko muna olu be se ka tu ko du kono lafia o kono la to na sebaningala ko abu safna jira Ali bibi ko la o mabba ko munye kalo kele kalo fla o kofe abu safna jira ibena e ka fo ko munye Sidi Modibo Traoré akla la ka sigin kura kana anani seban fura munye seban fura mun no be talike munye critique la ko yara ka seban fura la seban fura mun na bora commune sisi o kono abu safna jira anana fo munye Ali Bari tien tabawye ko aye bodu kono seban fura mun no o ba bolo no be mandat d'expulsion ko fo ko klebinani ne be Ali Bari ka demaya bolo ka bo so in kono sebaningala ko Ali Bari ma kono u kamana gana ko sebe ko sabuga mamu be ndo Drissa Touré abu safna jira na le du la ko représentant nambela de loga ma ko gauche ye dangane do uluma ka fo ko munye ni yoro ko akun ko abana sebaningala ko anana gele fo ka fo ko agelera ibena e ka fo ko munye famille Bari abu safna jira u fane murti fari ni ko obuluda ko sabuga yayira ka fo ni seban fura mun o fla ne Sidi Modibo Traoré bolo
abu ka an gɛn ka bɔ du in kɔnɔ sɛbɛnfura mun n'a bɔra kiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ maa dɔ tɔgɔ b'a la n'o bɛ maa dɔ kɔfɛ ko Mamadu Bari yɛrɛ maa min ye an t'o dɔn an tɛ Mamadu Bari siya dɔn Abu Safinɛ Jara k'a fɔ ko o ko tɔgɔ kana ɲagami nin ko in na wa e bɔra ni sɛbɛnfura min ye tribunal la ko Mamadu Bari de b'o kan Mamadu Bari tɔgɔ yɛrɛ tɛ famille Bari kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko in nana gɛlɛya fɔ k'a fɔ ko a gɛlɛyara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye famille Bari fana ye muruti fari k'o bolo da k'a yira k'a fɔ ko u kɔni u tɛ bɔ du in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a nana gɛlɛya fɔ k'a fɔ ko a gɛlɛyara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kiritigɛlakaw ka sɛbɛnfura de bɛ Sidi Modibo ale bolo Abu Safinɛ Jara mun ye kiritigɛlakaw ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ abu ye Ali Bari tiɲɛ tabaw Abu Safinɛ Jara u y'olu minɛ k'olu don kaso la Ali Bari tiɲɛ tabaw i bɛna ye k'a fɔ ko Mamadu Ali Bari Abu y'ale don kaso la ani ka taa fara mun ye maa wɔɔrɔ kan Abu Safinɛ Jara k'olu bila sous contrôle judiciaire o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na maa Amadu Ba ale bɛ kaso la Abu don janya o janya a sebali tɛ i bɛna ye k'a fɔ maaw nana bali fɛn jumɛn de fana la maa wɛrɛ balila k'i kunkolo k'o bɔ teyi k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen fana ko o ye ale ta ye o maa kofɔlen jɔn de o ye Mahamadu Jalo ale y'a yira k'a fɔ ko min ye nin yɔrɔ kofɔlen a so minnu jɔlen bɛ a kɔnɔ ani a kɛnɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'ale Mahamadu Jalo y'a san 75,000 y'a nin gɛlɛyara 75,000 wa Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko kabi 11 novembre 2022 magasin minnu n'olu bɛ yɔrɔ dugumala la siga t'a la Mamadu Jalo ale fana bɛ k'o magasin wari minɛ ni k'o ka a kun sɛbɛnnikɛla ko a ko don janya o janya a sebali tɛ Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Amadu Ba a liberté provisoire nana d'ale ma décembre kalo tile 29 Abu n'o bɛ fɛ Ali Bari tiɲɛtaba dɔ kofɔ mun ye fulakɛ y'a yira k'a fɔ ko nin baara in kɔni ale tɛna bila ten abada o sababu kɛ a b'a ka tiɲɛ de kan olu ka dugukolo y'u ta de n'a fɔra ko kana lamara Abu Safinɛ Jara mun ye fulakɛ Amadu Ba a y'a yira k'a fɔ ko a tɛn'i sigi abada k'i bolo da i sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Amadu Ba a nana fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye avocat mun bɛ yen bi n'a tɔgɔ kɛlen bɛ ka kɔbaw tigɛ ni ka babaw k'u tigɛ Abu Safinɛ Jara a tɛ don maa fɛ galon kɔnɔ kurun kɔnɔ abada o de maître Maliki Kulibali mun ye maître Maliki Kulibali mun ye Amadu Ba u taara u ta da maître Maliki Kulibali ale tulo kan maître Maliki Kulibali ale ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o kɛ waati mun na mun ye Sidi Modibo bɛ fɛɛrɛ ni dabali la ka sɛbɛnfura k'u yɛlɛma kura ye Abu Safinɛ Jara mun ye Maliki ye n'o bɛ Maliki Kulibali ko fɔ avocat belebele in kɔ tɛ wa Abu Safinɛ Jara ale ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ nin kiiri in kɔni ko a tɛ se ka to tan cogo si la Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kiiri kɔni an bɛ don min na ko bi mun ye Maliki Kulibali a ye sɛbɛnfura wɛrɛ k'o ladon mun ye commune 6 tribunal o kɔnɔ sɛbɛnfura fɔlɔfɔlɔ mun n'o kun bɔra commune 6 tribunal kɔnɔ mun ye Modibo Maliki Kulibali a tilala ka sɛbɛnfura wɛrɛ k'o ladon damakasi sɛbɛn wɛrɛ k'o ladon mun ye a ka client tɔgɔ la n'o bɛ Amadu Ba fɛ Ali Bari tiɲɛ tabaw ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi siga t'a la ko mun ye kiritigɛlakaw Abu Safinɛ Jara u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye Sidi Modibo Tarawele ani ka taa fara mun ye Mamadu Jalo kan Abu Safinɛ Jara mandat de dépôt o taara ka da olu kan wa mun ye Dirisa Touré Dirisa Touré na ale représentant de la famille Touré ne bɛɛ lajɛlen k'a ma ko gauche Abu Safinɛ Jara ale bilala mun ye sous contrôle judiciaire o kɔnɔ yanni ko in jaabi fɔlɔ a ka bin sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Jalo min yɛrɛ y'a fɔ k'ale yɔrɔ in san 75,000 Abu Safinɛ Jara Mamadu Jalo fulakɛ ale y'i ta kɛ sentigɛ ani kolaban ye an bɛ don min na ko bi Mamadu Jalo ale bɛ ka ɲini ka kɛɲɛ Mamadu Jalo ale kɔni ma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Abu ne wuli ka jɔ n'o ma kɛ joona ne cɛsiri ko o ma kɛ joona ko sabu kɛ maa caman bɛ yen a olu dusu kɔni tɔɔrɔlen don ka ɲɛsin mun ye dugukolo ko yɛrɛ sira ma olu caman y'a yira k'a fɔ ko ne nin kiiri in kɔni n'a a diyara mun ye Amadu Ba fɛ Ali Bari tiɲɛ tabaw la a ko siga t'a la k'olu fana bɛna t'u ka damakasi sɛbɛn nɔgɔ ye wa u bɛ t'u jigi sɛmɛ an mun na o de ye Maliki Kulibali ye o sabu kɛ u bɛ fɛ k'u ɲɛko k'a kɛ kɔko ye nafolo filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara an y'a sama ka bɔ mun ye fasiri la i bonya o b'a la tabarikala an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma k'a fura ye ami o tɛ awɔ jisuma mana kɛ ko kɔrɔ mais a ti ɲɛ o nɔgɔya dɛ a ti ɲɛ dɛ dugukolo kelen maa saba nin ye maa saba de tigi saba de b'a la dɔw yɛrɛ fana bɛ yen ne dugukolo ko ni ɲaami t'a la u ti don a la abada dɔw fana ka kɛlɛkɛbere y'o ye awɔ ni ɲaami t'a la u ti don y a des gens là olu b'a fɔ de ko fɔ a dugukolo ka ɲagami awɔ donc n'i y'a kɛlɛ kɛ k'a k'i ta ye o y'o bannen o titre foncier ti tɛmɛ o kan awɔ donc fɛ Ali Bari Ali
barika demaya abu safina dara ne wuli ka jɔ ma kɛ wa maine mais ko même cɛ mun bolo no be maliki kulba malide bɛɛ bɛ maliki dɔn ni ko kiri bunakun kan maliki dɔn ne don dɛ kana kɔrɔbɔ maliki ati don namara ali bari tiɲɛ tabaw a y'a hakili sigi a ta ye min ka ta ye a bɛ k'u ta ye siga t'a la n'a ko bɛ maliki bolo wa a bɛ k'u ta ye mais ko Mamadu Jalo k'ale duuru don fiɲɛ la a bɛ duuru don fiɲɛ na kɛ $70,000 k'e y'o don yɔrɔ la $70,000 a tila ka duuru don fiɲɛ na an tɛ kiiri in tigɛ sa nka min ye tiɲɛ ye o a tɛ fili koyi Ala ka ɲɛ ka tabarikala Ala ka ɲɛ ka d'a ma a bɔ an bɛ bi ta an b'a fɔ ka da waati sera an bɛ dɛmɛbaa ni kanuba lamɛnnikɛla jɛkulu an bɛ foli lasiw bɛɛ lajɛlen ma Mamadu tun bɛ k'i sɔgɔlen bɛ Nura FM na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo tabarikala bɛɛ ka dɔn k'a fɔ foli ni tanu ka dɔn k'a fɔ an b'a ta nin waati na fɛn min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ an ka ressortissants na ressortissants minnu ni olu bɛ Masanto la olu ka ni cercle kɔnɔ ka dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan sabula an bɛ kuma in fɔ kuma o kuma min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ an jɔkɛ ni o ye Abdoulaye Jara Ablo ne ka dɔn k'a fɔ titre min sɔrɔ jonjo mun sɔrɔ a ɲɛnajɛw an bɛ k'a labɛnw kɛ ni Ala sɔnna ma i ka dɔn k'a fɔ mars kalo tile 3 tile 4 ka taa se a tile 5 ma i ka dɔn k'a fɔ délégation belebele a bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taa i ka dɔn k'a fɔ Masanto la